ko gɔlɛya bolo an bɛ don min na i ko bi k'a bɛ jigilatigɛ minɛ kɔnɔ la révélation man côté les providentiels kumana olu ko transition réforme politique et institutionnelle le programme des élections générales dévoilées ko min ye kalafili nataw ko olu waatiw kɔni dara kɛnɛ kan l'observatoire ale ko remède au délaissage le ministre Lamine Seydou Traoré annonce une batterie de mesures ko walasa kurantigɛ ka jɔ ko ministre ye i k'a dɔn laɲiniba caman ɲɛfɔ minnu fɛɛrɛw bɛ sen na l'analyste ale kumana a ko camp militaire de Goma kura où vont les primes des éléments sur le terrain ko Goma kura ale sɔrɔdasi kan bilama ko cɛden minnu bɛ prime minnu kan ka d'u ma ko ɲɛ tɛ ka se ka da o kan cogo si la l'analyste y'a yɛrɛ ɲininka ko prime ninnu bɛ ka taa fan jumɛn fɛ mission ale kumana o ko enseignement catholique l'enseignement catholique dans les comas ko chrétien lɔkɔliw kɔni bɛ ni ma karan n'an bɛ don min na i ko bi a kalanko gwɛyalen don l'indicateur du renouveau ko chronogramme des élections la présidentielle et les législatives prévues le 27 février 22 ko min ye jamana ɲɛma kalafili ni député kalafili ko olu fila de bɛ don ɲɔgɔn na o bɛ kɛ février kalo tile 27 sa 2022 les points olu ko assassinat de Sidi Ibrahim Ould Sidati règlement de compte ou épuration ethnique ko i k'a dɔn sema ɲɛma faali ko maa bɛ se k'a fɔ tajuru sara bere de don wa walima siya ko mankan don ni ɲɔgɔn cɛ o ɲininkali bɛ plume libre b'a kun cɛ olu ko pour une action contre les MGF le Mali traduit devant un tribunal régional par des femmes ko ka kɛ ni Mali bɛ ka i sigi k'i da di tɛtɛw u tɛ ka fɛɛrɛ foyi ɲini nɛgɛkɔrɔsigi mun b'a la ka kɛ ka ɲɛsin musolakaw ma ko Mali na wele bɔgɔ jɛnnen kan min ye musolaka jɛkulu dɔw kɔni fɛ o ye plume libre ka kuma ye min bɛ dan sigi kibaru de sɛbɛnw ɲɛfura fɔlɔ la. Ni tun ye don kibaru de sɛbɛnw ɲɛfura fɔlɔ kunnafoniyaw ye a kɔnɔna kunnafoniyaw bɛ walawala 10h15 Isuf Traoré Isu Cravate ani Modibo Sanogo anw bɛ Alexis Kalambri bisimila sisan anw min ma ko Alexis Maso Alexis e ma sɔn jumɛn de ma sɔgɔmada in na. Ma sɔn min ma o ye an ka gouvernement dongo do u bɛ bolo kura da la Covid kɛlɛli la u yɛrɛ tɛ se la ka fɛn minnu bato u tɛ se ka mɔɔw bila ka bato ayiwa a nana fɔ ko Covid carilen min filɛ mɔɔw kana fara ɲɔgɔn kan a fɔra don min o dugusajɛ bɛɛ ye sigi k'a lajɛ an ka furusirikɛyɔrɔw bɛna kɛ cogoya min na ayiwa i y'a dɔn kɔni a ka fɔ ko kare kɔnɔna ni bɔlɔn kɔnɔnaw na jama cayara maa t'an bolo ka t'u bali an b'o faamuya nka munna mairie la jama bi caya munna gouvernement yɛrɛ ka mɔgɔw bi yɔrɔ min na faso ka lasigidenw bɛ baara min kɛ jamaba bi fin yen nɔ foyi tɛ bɔ a la ayiwa n'a ma ɲɛ ko an bi sariya ta an yɛrɛ ka kɛ fɔlɔ ye k'a bato an yɛrɛ ka kɛ fɔlɔ ye ka mɔɔw jagoyaw k'a bato ni gouvernement ta kɛra bi sariya ta e tɛ se ka min bato e tɛ se ka min bila ka bato kun t'a la a bɛɛ bi fanga jasi ne ma sɔn min ma o y'o ye. Alexis ma sɔn fɛn min ma o ye tali kɛ na an bɛ faamuyali ko ɲuman ɲini aw fɛ ka Musa Bangali fo ale de bɛ diya ni kumakan fara ɲɔgɔn kan Amadu nin b'a to anw bɛ an ka don maa weleli ka o bisimila sisan a bɛ wagati jan bɔ an ɲɛ b'a la ka fɔ sifinnakaw ka jɛkuluba min bɛ an fɛ yan nɔ Mali kɔnɔ ni o bɛ CNJ ko fɔ gɛlɛyaba bɛ CNJ jɛkulu kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni o gɛlɛya ninnu ye CNJ kɔni tilalen don kulu fila o ye o la an bɛna kuma di ni kulu fila bɛɛ lajɛlen ma ka se ka o fila bɛɛ lajɛlen ka version lamɛn o la sɔgɔmada in na an bɛna kuma di CNJ maaw ma maa minnu ka bureau bɛ sen kan sisan olu ka charge de communication o ye Umar Samake an ka jɛ ka laseliw lamɛn. Umar Samake i ni sɔgɔma. Umar Samake Conseil national de la jeunesse o bureau national kunnafoniko ɲɛmɔgɔ ye e ye. An y'a ye k'a fɔ gɛlɛya dɔw donna baara kɔnɔ nin wagati laban in kɔnɔ fo ministre yɛrɛ ye yɔrɔ datugu i bɛ se k'a ɲɛfɔ an ye gɛlɛya jumɛnw de bɛ yen. Kaba nin weleli diyara n ye kosɛbɛ sɔnni ka kuma daminɛ n k'i yɛrɛ fo i ka cɛsiri la. A diyara n ye. Sabula ka d'a kan n tɛ san sɔrɔ juru kɔ. Aw ka baara an b'a nafa ye an bɛ foli bila aw ye an tɛ sɛgɛn ka foli la aw ye. A diyara n ye. I ka nin ɲininkali sɔgɔmada in na a diyara n ye kojugu. I komi i y'a fɔ cogo min na. Tile fila in na gɛlɛya
dɔɔni an yɛrɛ b'a fɔ ko gɛlɛya tɛ ni fɛn dɔw bɛ yen nɔ n'olu kɛla diyagoya don bɛɛ lajɛlen kan k'i jɔ i jɔyɔrɔ la a bɛ kuma ni bɔ an y'a jateminɛ an ka minisiri n'o atayɛri n'an bɛn o bɛn kɛnɛ o kɛnɛ kan a b'a ɲini an fɛ k'an ka bɛn ɲini an ni ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ tɔgɔ ye jumɛn walasa i k'a dɔn k'a fɔ depuis Amadu Jalo nana don min na depuis an bɔra kusala fɔ bi a bɛ ka bɛn nin ɲini o ye walasa k'o f'i ɲɛna o kɛra ko laban ye o kɛra bɛn ɲini ko laban ye o bɛɛ lajɛlen fana kɔfɛ sisan nɔ tuguni komi y'a fɔ cogo min na n bɛ segin ka fiyɛ dɔ in na an y'a mɛn bɔlɔlɔ kan a bɛ kuma nin bɔ ko a bɛ na an ka siège datugu o b'a sɔrɔ tile 2 sɔnni o don cɛ o y'a sɔrɔ Sinɛ kun ye démissionné na mais jɔn ye o direction de la jeunesse an ye démission in fana kɔnɔko kalan fana a b'a jira k'a fɔ ko u ye minisiri ye mun fɔ ale ɲɛna wa ale ma jɛ n'o ye parce que ko CNT ni ministère partenaire de b'u ni ɲɔgɔn cɛ ale tɛ se ka don ko fɛ ko mun tɛ sariya ale sigila yɔrɔ min na ale yɛrɛ kadiri mun don bi ale yɛrɛ ni n'a baro kɛ a b'a jira k'a fɔ ale ye choix ale optera de pour ale tɛ fɛn fosi kɛ mun bɛ taa jeunes contre la ale yɛrɛ démissionné na parce que u b'a fɛ ka fɛn a bila fɛn na fɛn minnu sariya tɛ taga wa k'ale yɛrɛ démissionné na ba dugu dɛ o fɔra bɛɛ lajɛlen k'o mɛn o tile 2 an y'a mɛn bɔlɔlɔ sanfɛ an yɛrɛ m'a ye dɛ mais an y'a mɛn bɔlɔlɔ sanfɛ e bɛ se ka b'an yɔrɔ datugu ni bɛ se ka b'an yɔrɔ datugu o tɛ problème ye mais n'a b'a sara a bɛ se k'a datugu parce que partenaire m'an ni ɲɔgɔn cɛ ministère de b'an ka yɔrɔ sara ça n'est même pas un problème a t'a datugu à notre grande surprise an y'a ye polisi cargo fa ani Belgique cargo fa o taara k'u bɛ taa yɔrɔ datugu maintenant denmisɛnninw yɛrɛ ko k'u bɛ an b'an fanga jira ɲɔgɔn na an ko denmisɛnninw ma ni mɔgɔ k'a b'i bɔ a ka so kɔnɔna na a y'i don n'aw k'a b'i bɔ a t'a y'a ka yɔrɔ a bɛ se k'i bɔ o tɛ problème a kana kɔgɔ da o kɔgɔ la jamana bɛ dakun mun na mankan t'an changer ni an ka ca ni bɛɛ mankan t'an changer ni an ka hakɛ de an ka histoire de jamana ka jɔ anw nakun de walasa ka jamana jɔ an bɛ yen o de la ko dɔ kɛla n'u ma bɛn an kana se ɲɔgɔn ma olu yɛrɛ y'an dɔw de an n'u kumana an ye kuma ɲɛf'u ɲɛna caman yɛrɛ kuma faamuya ci sera dɔw yɛrɛ ɲɛ k'a dɔn mais Samake ministre bɛ ka jalaki jumɛn de bin aw kan n'a bɛ taa aw ka yɔrɔ datugu an bɛ fɛ k'o de faamu maintenant ministre ko ministre ko k'a b'a anw labɔ ko parce que k'ale bɛ bɛn ɲini jeunes ni ɲɔgɔn cɛ u y'o de fɔ anw ɲɛna k'a ko an ka bɛn ni an ma bɛn ko ale bɛ yɔrɔ min sara k'ale b'o minɛ anw na ministre yɛrɛ pour que a f'i ɲɛna ministre yɛrɛ i b'a ɲininka ko don jumɛn n'a ni bi cɛ don jumɛn a Amadu wele officiellement président des jeunes ka an ka taa sigi an ka kuma bɛn kan ka don si da kelen de taa nana an b'o fɔ a bɛ ka an bila mɔgɔ bila fili la don a ye bɛn mais don si da kelen a ye bɛn ko an b'o ko kɛ o de bɛ k'anw dabali ban parce que ale bɛ fɛn mun fɔ an b'a mɛn de ale de don wa kabini de wa bɛ mɔgɔ min don wa anw t'a dɔn ale b'a fɔ de ka aw dogo parce que bɛn tɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ o tuma o problème min tun bɛ depuis Kucala Guzno ni Amadu ka élection ko o tɔ de filɛ nin ye wa bon an tɛ se k'a fɔ ko o tɔ don an tɛ se k'a fɔ ko o tɔ tɛ mais sigana ko la an b'a ye k'a fɔ kɔfɛ in na ministre taara Kucala ministre yɛrɛ ka page kan an y'a ye Guzno bɛ yen nɔ o tile damadɔ o de nana nin ko wuli bon o la an bɛ se ka ko tugu ɲɔgɔn na ka sigana kɛ k'a fɔ ko o bɛ sɔrɔ a ko dɔ ye ministre taara Sikaso taga in na a ma aw minnu ye jeunesse ye a ma aw associé o baaraw si la aw dun n'a tun bɛ Gawo ɲɔgɔn fɛ n bɛna kuma dɔ f'i ɲɛna ministre ka ko n'anw ka b'a fɔ sisan nɔ tigɛna bɛ sɔn ka ye dɔgɔ côté dɔ la parce que a jateminɛ CNG ministre dɔgɔkɛ dɔ bɛ yen nɔ ou bien accusé dɔ bɛ yen nɔ n'o bɛ CNG la à tout moment affaire chargé de l'emploi don ani Kidal président n'o tɔgɔ Sidi olu de bɛ CNG jɔyɔrɔ fa auprès du ministre k'a sɔrɔ anw tɛ parce que mun na ministre CNG tɛ wele ko mun na mais i bɛ ministre n'olu de o ko la bi anw bɛ siga de n'o y'a sɔrɔ olu de tɛ ministre jɔ o jɔyɔrɔ fa ministre kɛrɛfɛ parce que ko
yen to mun na yo ne ka nga fo ko ministry abeta mais mi olu to fo wa dolo de ministry ba fo de ministry da tabo lamba e ka fo ministry ba ka demtenu ko do nyoko mo ma fo ko se ya ministry da tabo aka tabo ba ira na ka ministry da demtenu ko do nyoko mo petition kela petition dili mo c'est no notique ka pena ko karta amta conférence là mais la conférence elle est statutaire. La conférence elle est statutaire. À quel est quoi? Mais nous n'avons ayiwa Umar an bɛ i fo n'ala sɔnna dɔgɔkun nataw la n'a ko kɛra cogo min an b'i wele ka information tɔ sɔrɔ n hakili la mɔgɔw ye faamuyali dɔɔni sɔrɔ a la. An b'i fo. Merci. Omar Samake alika la selu tume taliken na kabo CNG kungan ko kuna funyaula duna na tawla femi kando mo ya meno lu feneka version la si awma isa kaba siribe ale kuma sola sur amadu owato amedo femi décryptage o konna la ina fo bakuru bawla anya fo nyana ka fo so madaina isa kaba siribe ale bena nya folike anye fem koni kala fili na taw watu ye olu dangen mayara kunu o calendrier boraka bi isa kaba siribe ale bena nya folike anye Fanta Tomota an bɛ i fo ka Amadou El Konare fo ka an lamɛnbaga n'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo. A diyara anw bɛɛ lajɛlen ye bisimila. Saha. Kaba ko kalafili natɔ wagatiw kɔni dangɛnɛmayara. Fɛn min ye ministre de l'administration territoriale ye o kunnafoniya kɔni bɔra ka bin. Min yɛrɛ kunnafoniya lasera Mohamed Salia Touré fɛ. A ka kan i ka détail di an ma. I n'a fɔ charte de la transition y'a laɲini cogo min hali n'o y'a sɔrɔ wagati tɛmɛlenw na a kun ye calendrier fɔlɔ dɔ bɔ ka wagati dɔw fɔ nka wagati yɛrɛ kun ma jɛya kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ ko u kun ye dantigɛw de kɛ dantigɛ minnu kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ ko fin 2021 ka taa bila début 2022 o n'a ɲɔgɔnna olu de kun dantigɛra sisan kɔni a dankɛnɛmayara don minnu yɛrɛ la kalataw bɛ kɛ kalata kun fɔlɔ o bɛ daminɛ kabi san 2021 in na an bɛ nin san min kɔnɔ o bɛ bɛn référendaire ma élection référendaire o tɛ dɔwɛrɛ ye ka sariya sunba falen sariya sunba bɛ falen cogo di jamana ɲɛmɔgɔw de bɛ fɛɛrɛ sigi sen kan ka jɛkulu dɔ sigi jɛkulu min bɛ hakilina miiri kɛ sariya sunba min bɛ yen bi mun bɛ se ka falen a kɔnɔ ni fɛn minnu bɛ falen a kɔnɔ ka montiri kura sigi sen kan o montiri kura ka sɔrɔ k'o jɛnsɛn jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka bɔ a kalama min tɛ tubabukan mɛn min bɛ tubabukan mɛn min bɛ kan wɛrɛw mɛn bɛɛ k'a dɔn fɔlɔ mun don jamana sariya bɛna taa nin cogoya de la tantɔ désormais nin tɛ bɛn nin bɛ bɛn jamana kɔnɔ ni bɛɛ bɔra o kalama wagati min ka sɔrɔ k'an wele kalata dɔ sen fɛ an b'a fɔ ko awɔ ani ayi oui ou non a kalata bɛ kɛ ten de o de kama a bɛ fɔ a ma ko référendaire ni an taara a kalata kɛnɛ kan bulletin 2 de bɛ kɛ a kɔnɔ ni Amadu sɔnna k'a fɔ ko min proposera ne sɔnna a ma a bɛ 8 ta a b'a bila a kɔnɔ ni ne ko n ko aw ye constitution kura min fɛn dɔ b'a kɔnɔ k'a fɔ ko kunnafonidilaw tɛ se ka nin kɛ ne ma sɔn a ma ne bɛ non bila a kɔnɔ o de ye référendaire ye o hukumu kɔnɔ a fɔra ko o de bɛ kɛ dimanche don octobre kalo tile 31 ale kalata de bɛ k'o la n'o bɔra yen nɔ maire minnu b'an kunna bi n'o Bamakɔ commune 6 maire commune rurale Segu maireba olu bɛɛ lajɛlen ka kalata olu ka mandat ka sɔrɔ kɛ hakilila jiginna olu ka élection kɛra 2016 donc o mandat bɛ ban novembre kalo in na n'olu ka mandat banna il faut que olu fana ka renouveler o de hukumu kɔnɔ décembre kalo tile 26 o fana ye dimanche don dɔ ye san 2021 na o kalata fana bɛ kɛ o la maire kuraw bɛ na n'o bɔra yen nɔ kalata 2 bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ malidenw ka laɲini kun y'o ye a mɛnna k'a fɔ ko président kalata ni député kalata ka kɛ ɲɔgɔn fɛ o bɛ mɔgɔ dɔw bali k'a fɔ ko président taara président ka majorité ɲini ka di a yɛrɛ ma donc olu président kalata ani député kalata o ni tɔ ninnu danfara ni b'u ni ɲɔgɔn ka sɔrɔ kɛ maire kalata o ye ciko kelen fiyegu ye n'aw ye kalata kɛ prorata mɔgɔ minnu ka jɔyɔrɔ cayara olu bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ min bɛ kɛ maire ba ye tɔ minnu ye dɔɔni sɔrɔ ka fara o kan olu bɛ dada ɲɔgɔn kɔ donc tako 2 tɛ o la nka président kalata ni député kalata tako 2 bɛ olu de la o de la président kalata ni député kalata o kun fɔlɔ premier tour o bɛ kɛ dimanche don février kalo tile 27 san 2022
OK. Nga ou deuxième tour be bo ñogona président kalata deuxième tour o be ke mars kalo kile tan saba o fana dimanche dondo e san bafla ani mugan fla député kalata ta ko flana o be ke mars kalo kile mugan san bafla ani mugan ani fla donc ni calendrier o be jele ni tugala tanto kora ka foko e amina kalata chaman ba de ke ka tuku ñongo kalata mu ni danfara ni bu o ke tugo ni ñongo che ka so e ga nyafo e référendum ni obeke oye oui ou non maire kalata o tege tako fla ta ko kelenga mo be ken maire oye mo min ta chara ni beta parti min ta chara ni beta olu ni yoro beda parti min bo ko fo ni yoro beda donc tako fla to la kalata sabana mi be ke obina ke député kalata ani président kalata e ñogon fe olu fene ni ma fla munu ni olu ni mɔgɔ si ma se ka 50 kun sago maa 2 minnu ni olu ta ka ca ni bɛɛ ta ye olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tako 2nan kɛnɛ kan o ka kan ka kɛ marisi kalo tile 13 député sigi fana na circonscription minnu kɔnɔ ni maa ma tɛmɛ kɛmɛ sara la 50 kan olu fana ni élection kɛyɔrɔ la maa 2 minnu dalen bɛ ɲɔgɔn kɔ walima lisi 2 minnu dalen bɛ ɲɔgɔn kɔ olu lisi 2 bɛ taa tako 2nan na o bɛ bɛn marisi kalo tile 20 ma san 2022 Fanta Tumota. OK. Alors, Oirana, d'abord, mes contributions pour nous, partenaire qui a gagné au Calafli, Watu Fora, mais de même, nous faisons Hakila ou non, de même, au Congo, l'élection Bakeli Malila, Ningela, Inatita Moussa, Calafli Wati Fora, nous venons de même, Yokodi. Maintenant, il y a un référendum qui a nous sariasun. Est-ce que Jamana Fama nous te ferait que Nina sariasun fallait le cola, Mali Wajibi Alendo Aka. Réforme politique ou des fins au fait au begloné dans la ngonka fereke ka agafe ou bojuna ka tuwa ka ere tuipi ka ngo nyefo malidon ya nyina ka famu kosebe wasa a nyina nda voti a yele mali kana ke kirini wo parce que no kara kirini wo obina nga transition kala filiko be de nyami ku hakilito la e ka jati eta jumani o kan flana na teli ala wala saka bo kuma na oye kalafili min yɛrɛ bi kana le ni fɔlɔ an b'a ye député kalafiliw la maa min bɛ fanga kunna n'o ye majorité ye Yɔrɔba cogo olu suma belebele bɛ ye a kan parce que bɛɛ b'i yɔlɔ olu la ɲina majorité tɛ opposition tɛ nka sɔrɔsiw bɛ yen est ce que sɔrɔsiw kasa tɛna ye kalafili ko kan dɔɔni i ka jate la. Bon ɲininkali fɔlɔ in tellement ko kuma in ka ɲi gɛlɛya yɛrɛ ye o de min nin ye constitution in siɲɛ 3nan ye mɔgɔw b'a tenter k'a fɔ ko ka falen don a la k'a sɔrɔ a nécessité bɛ jamanaden bɛɛ ko k'a fɔ k'an bɛ constitution min kan ko majɛw bɛ a la nka a gɛlɛya bɛ kɛ jumɛn ye wagati o wagati mɔgɔw bɛ ko dɔ suma ye a ko fɛ min ni a tɛ passe jamanadenw ɲɛkɔrɔ Alpha Umaru Konare ta mɔgɔw kun kelen don k'ale bisigiya k'a fɔ k'a bɛ fɛ k'i yɛrɛ to fanga la ka mandat 3nan ɲini Amadu Tumani Ture mɔgɔw y'o fana bisigiya k'a fɔ k'a bɛ ka mandat 3nan ɲini Ibrahim Boubacar Keïta ta mɔgɔw ko k'o bɛ fɛ k'a yɛrɛ bɔ président yɛrɛ k'a kɛ masakɛ ye a wagati a kuma cayara mais zen avantage ye min ye c'est que an bɛ constitution kuma la o yɛrɛ fɛnɛ ni constitution sera ka bila sen ka transition dɔ de sen fɛ donc chance bɛ transition bolo ka se ka constitution falen ka tɛmɛ mɔgɔ minnu taara kalata hukumu kɔnɔ donc o chance u kan k'o chance de exploiter jamanaden bɛɛ ka jɛ ni fɛn dɔ ye an kana bin gɛlɛya kɔnɔ u kana fɛn dɔ a kɔnɔ fɛn min ni mɔgɔ wɛrɛ o bɛ min wajibiya parce que kuma dɔ la fɛn dɔw bɛ yen nɔ an yɛrɛ maliden damaw b'a dɔn k'a fɔ ko n'i ye nin don constitution kɔnɔ a tɛ passe malidenw ɲɛkɔrɔ mais an b'a fɔ k'an b'a forcer o de bɛ na ni gɛlɛyaw ye. dɔw fana hakilina dɔw b'u la nka a tɛ faamu fana maliden n'i y'an sele o hakɛ ma dɔrɔn ça veut dire k'a tɛ passe maliden ɲɛkɔrɔ parce que n'i ko ko mali furu bɛɛ b'a dɔn ko mali furu ye cɛ ni muso ye n'i nana duti don o la ko furu bɛ kɛ mɔgɔ 2 ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn wɔyɔ kiri ni wɔyɔ bɛ i ka ɲininkali 2nan ye min ye jɔrɔna ko ye min ye kalata ninnu mana daminɛ malidenyala kuma o kuma hali candidat ninnu caman bɛ yen nɔ n'i y'u baro kɛ yɔrɔ jateminɛ bɛɛ b'a fɔ ko ale ni surasiw de ka surun bon i bɛ taa sɔrɔ a dɔw yɛrɛ la surasiw ni mɔgɔ si ma surun mais bɛɛ bɛ fɛ faire croire que k'e de ye surasiw ka candidat ye maintenant ni surasiw yɛrɛ dama fana ni mɔgɔ dɔw bɛ olu cɛ la n'olu fana ye jouer au jeu i sen mana ye a candidat ou bien i n'a candidat dɔ ja mana ye ɲɔgɔn fɛ a bɛ na ni siga ye mɔgɔw dusukun na donc il faut que surasiw yɛrɛ reste équidistant hali mɔgɔ minnu bɛ gouvernement kɔnɔ bi in na
il faut pas que gouvernement mɔgɔ dɔ ka sɔrɔ k'a fɔ ko a suma ka ye o tigi fɛ k'a ni nin candidat ka sɔrɔ k'a bɛ ka nin candidat soutenir o bɛ sika don mɔgɔw dusukun na a bɛ kɛ mɔgɔw miiri k'a fɔ ko o gouvernement mɔgɔ kelen tɛ dɛ o ni sɔrɔsiw jɛmakan don k'a sɔrɔ k'aw bɛ gouvernement kelen kɔnɔ a tɛ se ka kɛ ɲɛnama donc dès lors il faut éviter les problèmes. Ok, sisan kɔni nɔgɔ bɔra kuma na a dangɛnɛmayara k'a fɔ kalafili nataw a bɛ kɛ tɛna bɔ a dɔgɔkɔrɔ ni ala ma basi ayi a tɛna bɔ a dɔgɔkɔrɔ tɛ dɛ a waati kɔni fɔra ŋaniya yira la ŋaniya de yira la dɛ donc nin ye ŋaniya yira ye nin ye ŋaniya yira ye fɔlɔ parce que ni référendum échouera o bɛ se ka jouer kalata tɔ ninnu bɛɛ kan. N'o fɔra a fɔra ko wagati tɔ ye 8 mois min o kɔrɔ a bɛ tɛmɛ o kan. Bon c'est fɔlɔ an tɛ se k'o fɛnɛ fɔ ni bɛ sɔgɔmada na jamukan na tugun ka kanubaga bɛɛ lajɛlen fo o ye ni kaba y'a ka voix ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an seginna kunnafoni min ye k'a di aw ma ka daminɛ 8h pile kana bila sisan na o bɛ dan sigi nin na wagati korona kosɛbɛ an balimakɛ a n'an terikɛ Ali Ɲantaw a balimamuso fatura an bɛ dugawu don ka dugawu ɲini an kanubagaw bɛɛ lajɛlen fɛ u ka dugawu kɛ fure ye ala ka lahara sɔn suma ye amina yarabi ani alisamɛ fure bɛɛ lajɛlen yan'an ka bɔ jɛmukan kɔnɔna la fɛn min ye madame Bagayoko Kajatu Jara ye n'a bɛ fɔ ale ma ko Pupe a bɛ ministère des transports DFM na fo ka taa se Marie Kulibali ma n'a bɛ fɔ ale ma ko Tanba ka Mariam Foyila ninnu bɛ fɔ Antoine Solange Dambele tɔgɔ la Amadu k'i yɛrɛ fɔ wagati sera an bɛ voter ye an tɛ voter ye i ye promesse fɛn fɛn ta si ma kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ fɔ nɛgɛ kaɲɛ 9 dugu kunkanko ale kɛnɛ bɛ sigi ni ala ma basi kana tɛnɛn donc 8h pile an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ aw bon week-end